Docteur Touré anya ka fo ni wagati laban na ma caman bala ka fo ko geleya ko be premier ministre Choguel ko kala maiga ani fanga nyama bawche yala e hakilata o ye munde ola avant nga kuma geleya ninka fo kanga rappel donike histoire la adamina nana wo nyogo mina ka barake ka jamana bo dinge kono donc forcément adama nyogonte wakati dobe geleya dobe na mais hakilina mumbe geleya mumbe sisa hakilina premier ministre na fanga mogo ukanga ben parce que problème mumbe oui sira munta ka rectification de la transition ke ka décision munuta ka bara mununke jamana dembe hakili bala ou dalen de premier ministre là ou dalen de président de la transition mais ça nous nana ka nyogambla a geleya be se jamana demma parce que geleya mumbe courant geleya be sécurité geleya be et ji geleya be bon hakila ukanga nyogomine ka programme munumba we laydu munta jamana uka sinsi kaba anya fana ka fo ni wagati laban na mun ko ni la jere belebele nan ko ma ko dialogue intermalien o fana o kuncera o langinu ulukan ka do bala yala bibi na geleya ni ma flaw nyonche o be ato ni ko ka se ka do bala wa bon recommandation mun bora dialogue de intermalien recommandation mun be président ya fo chogomi aye gouvernement yamaru ya ka baran recommandation appliquer mais mogo mun kan recommandation o premier ministre donc wada ke ni hakila geleya kanga bo premier ministre naka président pour que bise ka barake ka recommandation nous appliquer parce que geleya dum o dum manyu flatte abe jamana segiko abe sira di jugunuma parce que recommandation munu président organisation de la transition organisation organe nous de kanga à la blasira surtout premier ministre akanga politique élaboré kata défendu CNT là donc ni na mata nous soro kan président sego kuma donc abe recommandation nous be geleya doni be suru kono ngini ngal laban o yemu yode ka fo ma chama be munu be ka fo ko geleya koni beni ma fra non te lu be ka fem fo o de ka fo premier ministre re chake nyondo no Boubacar Karamoko e o tara mine fo ay ka chakero la ika do mu e primature re yala ere bulo o koyin o be se ka geleya de e premier ministre ani fangati la mo mi nyogoncha wa aye memorandum mununke donc aye fanga akoramatige donc on dit que bon ndado se ka do juste kuma la mais aye reproche mununke donc awele de kama mais memorandum abise ka bla activité politique là bon memorandum ni ate foi que premier ministre ni président ka barakala o memorandum o bora M5 là mais si ça ambe wakati muna maliko debe premier ministre côté M5 te président mais maliko ateka fin que premier ministre naka président ka barakola Incheni Baraji, quand bien on a merci beaucoup. Voilà.